An b'a fɔ ko ni sɔgɔma diɲɛ kɔnɔ ka don minnu bɛ tilegan na an b'a fɔ ko ni tile dɔw yɛrɛ bɛ su la an b'a fɔ ko ni su wari bɛɛ wuli kuma i ka sɔgɔmada ye wari ni waati la min ye kalimu sɛbɛnbaw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn wari an bɛna baara min kɛ an bɛna kɛ dɔw de ka magan kɔnɔ olu ka sɛngɛ olu ka ɲani olu tilalen an b'a ta ni k'a lajɛ ni k'a sugandi ni k'a woloma k'a di lamɛnlikɛlaw ma kunnafoni balan filɛ baara in a tɛ kɛ maa saba jɛ kɔ bi sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Jibi Jakite bolo Bakari de Buwa Jabate an ye bi kunnafoni tugu ye daa kɛmɛ ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ e ko cogo di k'a fɔ Jibi ye a ka fiɲɛ bɔ an sen o bi bɛn jɛ ka pep k'a ka feere fɛn ne ko bala cogo bɛɛ di Bakari ne bɛ n tɛgɛ don joona n'an kungilenna n'an ka taabolo tɛ kelen ye nka an ka jɛ an ka kɛ jamakulu kelen ye Bakari janko jamanakuntigi min b'an kɔnɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye an k'a ka fanga dafiri sɛbɛnnikɛla ko ko min ye politikimaw ye ka taa bila maa minnu da tɛ politiki la Bakari diinɛ tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔra n'i ka dabali n'i ka fɛɛrɛ ye Bakari i b'a ye k'a fɔ min ye monument de l'indépendance ye Bakari jumakun joli joli juma bɛ seli kɛnɛba kan a bɛɛ kun ye mun ye Bakari o de ye Ibrahim Boubacar Keita Ala ma hinɛna la a ka fanga bɛ ban Mali kɔnɔ n'a ka fanga banna jamana ye an b'a kɛ an ta ye an dɔgɔn an'an sɔngɔ an'an ka hakilina o baaraw bɛ sabati sɛbɛnnikɛla ko ko n'i y'a lajɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bannen ye Bakari M5RP Bakari b'a ye k'a fɔ u tora ɲɔgɔn bolo Bakari kow ka di hakilinaw ka di baaraw bɛ ka taa ɲɛ ka ɲa Bakari min ye farafarali ani funtinani Bakari o daminɛna dɔɔni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔw bɛ olu kɔni ye datugu ni ka taa n'u yɛrɛ ye Bakari n'i y'o lajɛ min kɔni ye diinɛ tigilamɔgɔ dɔ ye Bakari ni ka taa bila parti politique la Bakari a dɔ bɛ dɔ la min ye M5 Malikura ye olu salo sɛbɛnnikɛla ko u ye jalaki caman ta ni ka ɲɛsin Bakari min ye M5 a ka comité stratégie o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fanga kunfɔlɔ min sigira jamanakuntigi binnen sɔrɔsiw kɛlen ka fanga ta Bakari b'a ye k'a fɔ kalo 8 kalo 9 Bakari o kɛra maa wɛrɛ bolo premier ministre la min ye M5 comité stratégie u y'o kɛ Tɛnkɔrɔ Mali la sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min kɔ min ye Bandaw ni Mukutari Wani olu ka baara kuncɛlen sɔrɔsiw nan'u sigi ka miiri maa min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka fanga bi o tuma an k'a lajɛ sa an ka premier ministre d'u ma Bakari laɲini kɛra M5RP maaw fɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛnna maa min kan o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga sɛbɛnnikɛla ko min ye Choguel Kokala Mayiga MPR ale dankɔrɔba Bakari ale taara ni k'a kɛ premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ hakilinaw caman caman bilala sen kan min ye M5 maa caman ye olu da donna gouvernement la nka Bakari min kɔni bɛnbaliya tile bɔra i b'a ye k'a fɔ M5 maa caman tun bɛ yen Bakari a bɛɛ lajɛlen salolani ka bɔ gouvernement la ni k'a tɔ to maa damadɔ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ mankan min bɛ bi o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye comité stratégie ɲɛmaaba ye Bakari ale talen kɔ ka kɛ premier ministre ye ale m'a jɔyɔrɔ bila dɛ ale ko k'ale de ye président ye hali bi min ye M5RP ye o comité stratégie ɲɛmaaya bɛ ale de bolo ale ye premier ministre ye temps t'ale bolo kuma bɛɛ ni ka taa lajɛw boloda nka Bakari a ŋaniya a n'a ka hakilina bɛ M5 yɔrɔ ale ye maa dɔ de ta min ye Buba ye Bakari ni k'o kɛ a ka min ye camancɛ fanga baarakɛbaa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jama fangirimaw ye u nan'u sigi k'u miiri mun de bɛnbaliya bɛ M5 kɔnɔ nin waati la Choguel k'a bɛ ka mun de boloda Bakari u nana lajɛ Choguel ye maa min ta k'a bila camancɛ fanga baaraw la dɛ Bakari ni k'a lajɛ k'o gɛn ka bɔ yen k'o tɛ abada olu ka ɲɛmaa ye bilen camancɛ fanga la Bakari min kɔni olu yɛrɛ ka hakilina ye Bakari k'olu b'o baara kɛ u ye maa min ta ka bila ye o de ye Imam Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye nin baara in kɛ n'i y'a lajɛ kunbabaw don disibaw don politiki baara la an ka jamana in kɔnɔ min ye maître Bamuntaga Tali ka taa bila min ye Janbeli Bitara Bakari min ye Imam Umaru Jara ye o n'a ɲɔgɔnna tɔw u ka ca Bakari u ye lajɛ boloda joona joona sɛbɛnnikɛla ko u y'a jira k'a fɔ min ye M5 ye tɔn tɛ Bakari maa kana i dɔngɔ n'i sago kɛ ye Bakari u bɛ bɛn ko de kan sabu bɛɛ n'i ka hakilina don u y'a dabɔ min kama Bakari ko baara de bɛ kɛ maa kelen ka hakilina abada ko tɛ kɛ M5 kɔnɔ n'i b'a minɛ jamakulu ka dabada ma i b'a minɛ o ma n'i t'a minɛ o ma i b'i kɔ kɛ bɔ ye
sɛbɛnnikɛla ko Bakari min kɔni M5 ye i b'a ye k'a fɔ b'o sigi kɔnɔ min ye comité stratégie président n'o ye Choguel Kokala Maïga ale ye meeting dɔ boloda palais de sport la n'o ye Sali Salamata Maïga ye Bakari Amdalaye AC 2000 kɔnɔna la o kɛnɛ kan Bakari min ye gosiliw caman kɛra Choguel ko a ko min kɔni ye fan dɔ in fɛ maa minnu bɛ ka funufunu wuli ale nɔfɛ k'ale ɲɛ b'a la ko finitigilaka dɔ bɛ yen maa tɔgɔ ma fɔ dɛ k'olu de bɛ ka maaw kɔ don ɲɔgɔn na olu de bɛ ka fitinɛ wuli k'u ka sabali min ye M5 ye Bakari ko kɛlɛ t'a kɔnɔ koyi dɔw de bɛ fɛ ka kɛlɛ kere jagoya sɛbɛnnikɛla ko min ye o fana nɔgɔni fɛ Bakari jamakulu bɛ fan mun fɛ olu fana ye lajɛ dɔ boloda o dugusɛjɛ maison de la presse la Bakari kunun tɛnɛn Bakari tile 3 banna sɛbɛnnikɛla ko min ye M5 RP ye Bakari kɛmɛ ka lajɛ dɔ boloda bi Bakari lajɛ in bɛna kɛ yɔrɔ min na i b'o dɔn o de ye Jamil Bitari ale yɛrɛ ka compagnie kɔnɔna la min ye lajɛ in a bɛna taa kɛ mun kan sɛbɛnnikɛla ko a dɔn bɛ ko ye min ye tile 3 tɛmɛnen kɔfɛ Choguel Kokala Maïga ma bɔ k'a yɛrɛ jɛya Bakari k'u bɛna taa Choguel gɛn ka bɔ M5 comité stratégie président de la wa walima u bɛna mun ni mun de boloda wa ko ni dun ye bi lajɛ in ye Jamil Bitari ale ka yɔrɔ la ko lajɛ in a kɔnɔ kuma dɔnnen don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye bi lajɛ in lajɛ Bakari ko dɔ de bɛna fara gɛlɛya tɔw kan min ye M5 ko ye ko gɛlɛya bɛ bi dɛ M5 farafaralen don min ye kunu terimaw ye olu kɛmɛ sinaw ye bi Bakari ko n'i ye nin lajɛ ni dusukasi ko ye min ye dɛ o de ye an sigiɲɔgɔn jamana 2 min bɛ yen Niger ni Burkina Faso Bakari k'olu bɛna dimi an kɔrɔ dɛ n'i y'a mɛn Mali bɛ nin kundama kɔnɔ bi transition kɔnɔ bi ala ni M5 RP maaw bɛ ka misali ta kan o de ye nin ko in na wele n'a fɔra bi ko M5 cilen don tilayɔrɔ joli ye bɛnto kɔnɔ bi tɔw bɛ sigi Mali la dɛ wa ko Mali ka sigana daminɛna dɛ kunnafoni filan nin ye an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Soir de Bamako ka fara Laya Jara kan ani fasorojɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune AC nin y'a ka fasiri ye AC ko min ye n'a sɔrɔla farafarali o dugu jɛmɛ M5 RP kɔnɔ min y'anw ka forces armées maliennes ye olu kɔni b'a la ka sanayɛlɛ ni kunnawolo sɔrɔ don n'a dugu jɛ laadala ɲɔgɔn ye min n'o ye kunnafoni di baro ye n'a bɛ kɛ anw ka soldats ka kunnafoni di cakɛda fɛ n'a bɛ wele ko direction de l'information des relations publiques des armées anw k'a ma ko DIRPA ɲɛmaaba colonel major Sulemani Danbɛlɛ a kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tilemɔgɔw ma kunun ko ntɛnɛn ka bɛn mars kalo tile 4 ma san 2024 n'i y'a lajɛ DIRPA jabala la da donna kɔrɔfɔ caman na a ko min ye jatigɛwalekɛlaw ye n'o ye groupe terroriste armés ye olu kɔni bɛ wuli ka jɔ min na ko caman ba bɔn bɛ o la kɔsa in na wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ ani forces armées maliennes n'o ye soldats ye u ka cɛsiri n'u ka jɔrɔja o kɛn bɛ sabu ye ni ka nin groupe armés ninnu ni k'u fari faga dɔɔni nka n'i ye ko in lajɛ k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bawo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni jɛlen sanuman di anw ka finitigilakaw ma waasa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka boloda ko jamanaden dɔw yɛrɛ de dɔw bɛ janfa jugu la ni nin groupe armés ninnu fɛ bawo u ka baara caman bɛ yen kunnafoni sira fɛ ani min ye taabolo wɛrɛw ye min bɛ kɛ sabu ye ka nin jatigɛwalekɛlaw ni k'u dɛmɛ u ka baara jugu kɛliw la k'i b'a ye k'a fɔ jamanadenw denw bɛ janfa la o janfalama o k'a da tɛna tun maa tɔgɔ la ko mɛ ko duwakun jan tɛmɛlen k'i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ dala maa kologiri dɔw kan bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye Masina kɔnɔna ye maa dɔ bɛ yen siga kun gɛn bɛ a la wa kɛlen o taalen a ka so laraw ye i b'a ye k'a fɔ min ye kɛlɛkɛminɛ juguman caman ye olu kɔni bɔla a ka so kɔnɔna na ka taa sɔrɔla a bɛ baara min na n'o bonya n'o makaama birifini biri b'a la o taabolo o de taa ni marifa ye ko marifa yɛlɛ a bolo cogo di o ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa n'i y'a lajɛ halisa colonel major Sulemani Danbɛlɛ DIRPA ɲɛma a y'a jira k'a fɔ min ye vol de reconnaissance ye ani offensive i b'a ye k'a fɔ o 400 o bɔla ka kɛ février kalo kɔnɔna na min kɔni an ka pankulu kɔni yarara fiɲɛ sanfɛ waasa maajugu bɛ yɔrɔ minnu na kunnafoni sɔrɔlen kɔ ka se k'o yɔrɔ ɲini k'o dɔn u dɔlen kɔfɛ ka se ka mugujuru suuru u kan k'a yɔrɔ filenkolonci k'a da kolonci nka ko n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa wulikajɔ min kɔ n'o ye kunnafoni sanuman dili o de ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen de kan ka jɔ armée kɔ i n'a fɔ cɛ kelen kunnafoni sanuman ka di u ma baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka forces armées maliennes
ni k'a ka baara ni k'a latila bolo u ka se ka kunnawolo sɔrɔ badabada o baara kan ka bɔ population civile yɔrɔ ko nka ko n'o population civile maa dɔw bɛ yen olu dɔw bɛ janfa la ko yalima k'a ma gɛlɛya wa min ye colonel major Sulemani Danbɛlɛ ye a y'a jira k'a fɔ min ye nin maa jugu ninnu ye u ka baara min n'o dɔn bɛ ni o ye kosɛbɛ o de caman ko ni fanba ɲɛsin bɛ k'a sinsin fɛn min kan o de ye ka mugu pɛrɛnta ni k'o don dugu la walima ka jan da an ka maaw tɛmɛtɔla ɲɛ waasa min y'u ka hakilina jugu ye ni ka se k'a waleya ko nka ko hakilina min fana filɛ nin ye février kalo in kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ ko a ko min ye kiri ye maa saba welela ni ka n'u jɔ kiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ Bɔkari ni k'u ɲininka sabu jalaki tan bɛ k'u sɛgɛrɛ Bɔkari a bɛ waati jan bɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau ale ye mouvement populaire yɛrɛwolo debout sur les remparts ye Bɔkari ale ye olu ka ɲɛmaa ye Sidiki Kuyate min ye yɛrɛwolo debout o kumalasela min ye Mohamed Yusufu bɛɛ ko ma ko Rasi Bati Bɔkari ale ye guide CDR ye n'o ye collectif pour la défense de la République ale o ma ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu bɛ bolo la a bɛ waati bɔ a ko kelen kelen Bɔkari min ye kunu sigi tun kɛmɛ ka jaabi duman dɔ maa kɔnɔ Bɔkari sabu kunu kun ye ntɛnɛn mars kalo tile 4 Bɔkari min ye cour d'appel la i b'a ye k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau ale welela ni k'a ɲininka Bɔkari jalaki min tun bɛ k'a sɛgɛrɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ min ye ka kɔ kunu ɲɛ a ka kiri laban min kɛra o de kun ye ni kalo tile 4 sera Bɔkari ko n'o kiri banna dɔrɔn a bɛ labila ni ka taa so sɛbɛnnikɛla ko min ye a wasalen a nisɔndiyalen a n'a ka sonandoma ka fara kanubaw kan Bɔkari b'a ye k'a fɔ jigi waro sina ka ye ten sabu min ye kiritigɛlaw ye Bɔkari u y'u da don Adama Jara Ben le cerveau Bɔkari ale ka jalakiw la sabu san kelen de kun dalen b'a kun k'a b'o kɛ kasokɔnɔsigi la u nana lajɛ kiri laban tɛmɛnen ni k'o tila fila ye Bɔkari k'a jira k'a fɔ ko fankelen dɔn ye o bɛ kɛ surusi ye o tuma min ye fankelen dɔn ye a b'o kaso kɛ n'i ye fankelen dɔn ye na o kalo 6 a y'o kaso kɛ ka ban sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko banna a ka ɲi ka hɔrɔnya ka taa so a ko o bilali don n'o tun ye kunu ye Bɔkari ko min kɔni ye commune 6nan Bɔkari ka da la k'a fɔ min y'o tribunal ye tribunal pôle judiciaire spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité Bɔkari k'olu sina ka sɛbɛn dɔ bɔ ka da tabali kan Bɔkari o sɛbɛn kɔnɔ kuma o man di min ye injure et menace contre l'autorité Bɔkari o ye jalaki filanan ye Adama Jara Ben le cerveau k'a nɔ minɛlen bɛ tuguni plainte wɛrɛ la plainte kɔrɔ banna kura daminɛla mais min kɔni fɔ i ye bɔ WhatsApp y'a dɔn application bɛ ka téléphone kan vocal ko o haramu pewu vocal ma ɲi dɛ a bɛ maa se ko ma Bɔkari Tarawele n'i y'a mɛn k'i donna ma fɛn ta Bɔkari donbaliya ko fisa n'o ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari n'i y'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau Bɔkari ko dɔwɛrɛ tɛ a ye kumabaw fɔ ni ka bagabali kumaw ta ni ka dɔgɔyama ta ni k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma Bɔkari min ye o kumakan dɔw de tun ye dɛ Bɔkari n'i y'a lajɛ o y'o kumakanw de sama ka bɔ Bɔkari kuma dɔw yɛrɛ kɛra san 2021 dɔw kɛra 2023 Bɔkari u y'o de labɔ Bɔkari min ye fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔfɔ kumakan n'ale bɛ wo kɔnɔ dɔ de bɛ fara ale kan sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ filanan k'o de labɔ k'o yira la Adama Jara Ben le cerveau de jɔn kumakan ye sɛbɛnnikɛla ko kuma min ye plainte filanan ye Bɔkari b'a ye k'a fɔ o baara daminɛna min kɔni Adama Jara ye ale tun mago bɛ kɛnɛmana la ni k'a ka yɛrɛma hɔrɔn sabati Bɔkari a sina ka fɔ a ye ten i bɛ segin kaso kɔnɔ sabu kiri wɛrɛ bɛna boloda k'a ɲɛsin ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a la ka porte parole n'o ye Sidiki Kuyate ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye Sidiki ye ale ni Rasi Bati Bɔkari ko ni Ala ni kira sɔnna ma olu fana ka bilali Bɔkari n'u bɛ bila walima n'a bɛ kɛ cogo min na Bɔkari sini ko o na dɔn kalo tile 6 sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye Rasi Bati ale ka sonandonba n'o ye maître Kasimu Tapo ye Tapo y'a jira k'a fɔ Rasi Bati kɔni kora ka jɛ kabini waati jan min ye Rasi Bati a tun kan ka bila kabini waati jan u dalen don Mali kiri la u dalen don min ye kiri baara la Bɔkari u b'a dɔn k'a fɔ Rasi Bati Bɔkari a nɔ nana ko minnu na Bɔkari o fɔra k'o ban ni ka jo ta ka d'a ma Bɔkari sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min ye Rasi Bati ye o tuma ko sini ko kibaruya dɔ bɛ sɔn ka mɛn min ye Sidiki Kuyate ye ko kibaruya dɔ fana bɛ sɔn ka mɛn o kun kan nka min kɔni ye kiritigɛlaw ye Bɔkari ni kiritigɛlaw m'a fɔ i ka minɛnw cɛ i ka taa so fɔ fɔra de ko kibaruya dɔ bɛ sɔn ka mɛn i n'a fɔ kuna sina to fɔra ko Adama Jara Ben le cerveau Bɔkari ko a bɛ taa so min kɛra Ben le cerveau la dɛ o de bɛna kɛ ni maa fila i da bɛ jala la n bɛ min f'i ɲɛna i da bɛ jala la bon n bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔ ni fanga tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye n'i ye kɛlɛ wuli k'i bɛ funufunu wuli faama nɔfɛ n'a ko a b'i lanɔgɔ a ka jugu dɛ i ma denmisɛnninya kuma fɔ nin ye ni fanga tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye
i ma denmisɛnniya kuma fɔ ne ye. donc ni kiiri tigilamɔgɔw ci la ɲɔgɔn na baara b'i bolo dɛ. i ma denmisɛnniya kuma fɔ ne ye. sɛbɛnnikɛla ko o tɔrɔ de min ye nin. nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Jɛka Pub. Dɔgɔbagari n bala tɔgɔ bɛ di. Bajabate Naamu. ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le rossignol le rossignol sɔrɔfɛ kɔnɔ kanuma nin y'u ka fasiri ye maa min kɛ bɛ ka fasiri kɛ o de ye Blanba dit Aminata Kɔnɛ ye n'i y'a ka kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ a ko ka nin bɔli ni spécial 8 mars don ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu na kɛnyɛrɛ ye fara forobaca kan u don ka ta ni ka o jira diɲɛman na nka bi o da ni o sɔnni sigilen bɛ fɛn min kan o de ye muso kunba dɔ ye min n'o filɛ nin ye CMSS kɔnɔna na n'ale yɛrɛ ye CMSS kunnafoni dila olu ka ɲɛmaaba ye chef de la cellule communication de la CMSS n'i y'a ta k'a lajɛ madame Kamara Fatumata Dit Macamu Kɔnɛ kɔrɔfɔ t'an bɛ ni ka sɔnni sigi ale de kan n'i y'a ka kɔrɔfɔ lajɛ fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko min ye Macamu ye kabi san 2020 i b'a ye k'a fɔ a sugandila ni k'a kɛ chef de la cellule communication de la relation publique ye caisse malienne de sécurité sociale kɔnɔna na bawo min ye CMSS ye u ka kunnafoni finman fara jɛman kan a fɛn fɛn kɔni n'a bɛ jɛnsɛn papier o sanfɛ walima fiɲɛsiraw sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Macamu de ka wulikajɔ kɔnɔna na wa n'i y'o fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɔn ko Ala ko kabi an ɲinini a kɔni a ye kunnafoni di a y'o kanu kosɛbɛ o baara taabolo o diyara a ye o kɛla sabu ye a ka se ka taa walan dɔ ta min ye Institut de gestion des langues appliquées au métier an k'a ma ko IGLAMU o walan tala fɛ san 2002 o fana bɔlen koyi ka baara in yɛrɛ kanu don a la kokura i b'a ye k'a fɔ musoba dɔ fana tun bɛ ORTM na a donni kama a bɛ wele ko radio et télévision du Mali an k'a ma ko RTM min ye an ka musokɔrɔba ye Aissata Cissé jɔn ko Ala ale ka taabolo n'a ka baara kɛcogoya o diyara madame Kamara Fatumata Macamu Kɔnɛ ye waasa kunnafoni di baaraw a ka se ka halisa ka cɛsiri ka taa fɛ waasa baara in kɛcogo ɲuman a bɛ se k'o ɲɛdɔn cogo min na o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a ka baara in ka se k'a lakodɔn kosɛbɛ min ye journal l'Indépendant ye a ye baara kɛ ye min ye kabi san 2007 i b'a ye k'a fɔ a ye rubrique dɔ dayɛlɛla Indépendant kɔnɔna na min ye ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala banabaatɔlamaw kɛrɛnkɛrɛnyala fana kokura denmisɛnninma minnu bɛ yen n'u somɔgɔw ni se tɛ u ye jankɔrɔ min bɛ u kan ni dɛmɛ ma d'u ma jɔn ko Ala a fura tɛ somɔgɔw bolo ni k'u furakɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛla sabu ye ni ka tɔgɔba di Macamu Kɔnɛ ma min ye madame Kamara ye wa k'o baara fana o kɛla sabu ye jɔn ko Ala a ye min fɔ Blanba dit Aminata Kɔnɛ ye o min ye fasirikɛla ye a y'a jira k'a fɔ ale k'o baara min n'a y'o kɛ journal l'Indépendant na jɔn ko Ala o baara in o jala ye kosɛbɛ bawo a kɛla sabu ye ni ka dɛmɛ don maa caman ma maa caman bɛ yen n'olu jigi kun karilen bɛ k'a fɔ k'u tɛna dɛmɛbaa sɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ ale k'o rubrique in n'o ye SOS ye o kɛla sabu ye SOS pour les démunis o kɛra sabu ye journal l'Indépendant kɔnɔna na san 2007 kɔnɔna na ka se ka o baara ni k'o timɛ ka se a hakɛ la o fana bɔlen koyi i b'a ye k'a fɔ a ye baraminɛ kalandenyaw fana kɛ an ka ORTM na n'o ye office de radio et télévision du Mali ye o senfɛ a taara min ye rédaction télé et radio ka taa se jamana de Mopti ma san 2004 Fatumata Macamu Kɔnɛ ani société min ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye société de presse n'an bɔra o kɔrɔfɔ la sisan n'o ye journal l'Indépendant n'o ye Soma presse ye a n'olu fana u ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kabi san 2004 fo ka se 2007 ma wa n'i y'o fana baaraw lajɛ a ye jɔnjɔnw fana ta o jɔnjɔn min n'o a ka sɛbɛnni kɛla sabu ye ni k'o lasa ma 8 mars o sen bɛ o la wa min ye ministère de la promotion de la femme ye de l'enfant de la famille olu ye jɔnjɔn ta ni k'o di a ma k'a sabu kɛ a ye wulikajɔ min kɛ min kɔni ni a bɛ a jira k'a fɔ an balakaw jɔn ko Ala o ni dɛmɛ ka kan u jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana yiriwali baaraw la wa min ye o kɔkɔrɔmadoli ye o baara kan fɛɛrɛ kan ka tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ diɲɛ donna waatiw la o fana bɔlen koyi i b'a ye 8 mars min ni o fana kɛla san 2004 prix dɔ fana sɔrɔla a fɛ n'o ye prix Femeya ye o fana o dila a ma Institut Panos fɛ san 2009
k'a fɔ baara in a kanu bonya kama min ye baara in ye a sera a minɛlen b'a fɛ wa a y'a jira fana don n'a nataw kɔnɔna na a balimamuso wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ni don kibaru tigilamaw ni o baara ka di u ye u ka se ka u cɛsiri ko baara ninnu tɛ taa cɛsiri kɔ dɛ i ka kɛ don kibaru tigilamaa ye fo i ka ye maaninfin fɛ i ka baara la i ka suganti ka bila an ka forobaca wali kɛnyɛrɛ cakɛda dɔw la ka se ka kuma kunnafoni di olu o cakɛdaw to a la k'a tɛ taa cɛsiri kɔ nin ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le rossignol kɔnɔna na Blamba dit Aminata Kone a ka fasiri don. Bakari Tarawele ne fana bɛ n tigɛ don Bakari min ye le bâtisseur ye Bakari n'i y'a lajɛ bi ye tarata ye mars kalo tile 5 nin y'u ka bɔko 140 ye Bakari an ka taa ministère des infrastructures min ye ministère des transports ye Bakari ba ye k'a fɔ o ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye madame Dambele Madina Sisoko Bakari ko a ye munumunu salo dɔ boloda commune 1 ale ni commune 5 ye sɛbɛnnikɛla ko munumunu salo in bolodara hakilina jumɛn la a ko alamisa tɛmɛnen n'o de bɛnna février kalo tile 29 madame Dambele Madina Sisoko Bakari ale ni jamakulu dɔ wulila Bakari ni k'u kunda commune 1 kan Bakari n'i y'a lajɛ maa minnu tun b'a nɔfɛ o ye AG Woroti ale ɲɛma min ye Adama Tarawele ka taa bila a ka min ye a ka staff la Bakari ba ye k'a fɔ wulila ni kana daminɛ min ye commune 1 maire ye o ye u bisimila ni ka baara daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko baara min lajɛra commune kɔnɔna la Bakari o ye yɔrɔ 3 ye yɔrɔ gale Bakari o ye Sotiba ye Bakari n'i y'a lajɛ laboratoire central vétérinaire Bakari siraba dɔ bɛ ka dilan yen min ye commune 1 Sotiba kɔnɔna la Bakari ni k'a kɛ manaji ye sira in baara min daminɛna Bakari a bɛ kundama jumɛn la u taara lajɛ sabu délai de b'a la a ka ban ka bɛn ni délai ye sɛbɛnnikɛla ko a ko u bɔli Sotiba kɔnɔna la u y'u kunda Bajanbugu kan Bakari min ye sira baara fana bɛ sen n'a ye min ye Bajanbugu et Dumasana nafaji Bakari u taar'o fana lajɛ sira ɲumanba Bakari n'i y'a fossé lajɛ ani fossé caman tɛ kelen ye Bakari ba ye k'a fɔ min ye fossé belebeleba ye ni ɲinɛ dingɛnin bɛ yɔrɔ dɔw la a ko min ye nin baara kura minnu bɛ ka kɛ nin waatiw la a bɛ ka kɛ norme a lakika yɛrɛ ye Bakari ba ye k'a fɔ sira belebeleba u taar'u ɲɛ dɔ fana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bajanbugu Dumasana nafaji ye Bakari kabini jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fo bi goudron ji kasa ma deli ka tɛmɛ in fɛ Bakari ko fana bɛna kɛ sira belebeleba cɛ ɲuman ye ni ka manaji belebele bɔ a kan sɛbɛnnikɛla ko min ye commune baara bannen ye a y'a ka minɛnw cɛ ni ka kunda yɔrɔ min kan o de ye Kalabankura ye a ko n'o ye commune 5 kɔnɔna ye Bakari ka da la k'a fɔ sira dilan minnu fana bɛ yen a taara ɲɛ da olu kan baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛlen madame Dambele Madina Sisoko a y'a yira k'a fɔ a ko nin bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye san 2023 ye jamana yɛrɛ wulikajɔ kɛ ni ka cɛsiri kɛ ale ka laɲiniw la ale n'a dɛmɛba a n'a ka baarakɛɲɔgɔn Bakari k'a yira k'a fɔ gɛlɛya jugu bɛ yɔrɔ minnu na yɔrɔ minnu bɛ yen ni sirako mago bɛ yen wulikajɔ ka kɛ joona joona ni ka sira dilan ka d'u ma Bakari sira minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'u tiɲɛnen bɛ ni k'u dilan joona joona ka bila tamalikɛlaw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sous groupe caman de sigira nin ko in na Bakari min ye miliyari 22 ye ka taa bila miliyɔn 500 la ni k'o ta ni k'o don nin baaraw la a ko wari in foroba wari don n'a bɛ bɔ an ka jamana ka foroba wagande kɔnɔna la Bakari ka da la k'a fɔ nin baara o baara bɛ ka kɛ juru tɛ a bɛɛ de bɛ ka bɔ Mali ka trésor kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye madame Dambele Madina Sisoko ye Bakari ba ye k'a fɔ a y'a ka cɛdenw fɔ maa minnu bɛ yen ni baara ninnu juru b'u bolo Bakari n'o dɔ ye directeur général des transports ye n'o ye Mamadou So ye Mamadou So k'a bɛ baara mun na an bɛ don min na ko bi Bakari min ye transport ye k'a dilan ka ɲɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jugu minnu b'a kɔnɔ techniquement fɛn minnu kan ka bila sen kan ni ka tila ka taa bila AG Woroti o ɲɛmaaba la i b'a ye k'a fɔ a ye foli ni tani ta ne ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ a ko bolodongɔni kelen tɛ bɛlɛ ta maa minnu bɛ yen ko jɔyɔrɔ b'u la bɛɛ lajɛlen bilala fɛn o fɛn na ko bɛɛ bɛ ka jɔyɔrɔ fa Bakari ko baaraw sumara dɔɔni ka sababu kɛ mun ye o de ye min ye EDM SA ale ni SOMAGEP olu ka filiw sabu ko baara taara bila olu la fan dɔw fɛ ale ni Orange ni Malitel Bakari waati dɔw la ni sira dilanna ka ɲɛ olu de bɛ n'a tigɛ tigɛ k'a bɛɛ halaki jamana taabolo don goudron cɛnni fana bɛ bɔ yen de travaux forcés don jamana taabolo don Bakari min ye travaux publics don i ka da la k'a fɔ ni baara min kan ka kɛ yɔrɔ min o bɛ kɛ ni baara wɛrɛ fana bolodara min kan ka kɛ techniquement o fana bɛ boloda sɛbɛnnikɛla ko Bakari a ko min ye SOMAGEP ni EDM ye Bakari ka da la k'a fɔ
bɛɛ kɔni b'a dɔn yen kɔni Bamakɔ nɛma yɔrɔ dɔ ye. I tɛ Bamakɔ. Kana siga. Fo Jasa kɔnɔ. Mɛ min f'i ɲɛna. Min ye jɔn ko ala Madame Danbele Madina Sisɔkɔ. I y'a dɔn waati tɛmɛnlenw na jɔn ko an caman kun dimi b'a kɔrɔ. Kosɛbɛ. Bawo sira ninnu caman kun cɛlen don. Kosɛbɛ. Nka n'i y'a minɛ bi k'a minɛ Kalabankoro. Ka na Torokɔrɔ fɛ. Yani a fɔ Bako Jikɔrɔni Torokɔrɔ. Yɔrɔ caman tun bɛ yɔrɔ minnu n'olu kun cɛlen bɛ. Bi yɛrɛ ne nana bali goudron kuranin dɔ la goudron dalenko kura. Jɔn ko ale bɛ content. Hali. Dɔnni bɛ ka kɛ. A bɛ ka baara kɛ han. Dɔ bɛ ka kɛ dɛ. O temps dɔli fana kana kɛ sababu ye a k'i bolo jigin dɛ. N'a y'i tɛgɛ jigin an b'a fɔ. Maa min don. Bɔgɔra cɛ sirilen don. K'a ka baara kɛ. A n'a ka staff kɔni. Awɔ. I tɛgɛ don. Bɔjabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant. O don. L'indépendant min ye Masire Jɔpu ye nin y'a ka fasiri ye. Masire ko di. Masire ko min ye sira min n'o bɛ kolokolo ka bɔ Gawo k'i kunda Ɲamɛ kan n'o ye Niger jamana ye. I b'a ye k'a fɔ e ko bingannikɛlaw n'o ye jatigɛwalekɛlaw ye. O ma kɛ sababu ye ni ka maa 7 ni k'olu bɔnɛ u ni na wa. Min ye mobili ninnu ye n'o ye citerne ye. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama i n'a fɔ février kalo daminɛw na a jirala Niger faamaw fɛ k'a fɔ olu ka taji u n'a ta ni ka o sigiɲɔgɔn jamana caman sɛgɛrɛ faso Maliba o sen bɛ o la nka jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ AES kɔnɔ olu de bɛ kɛ maa fɔlɔw ye minnu bɛ se k'a tɔnɔ bɔ anw ka jamana o sen bɛ o la wa n'i y'a lajɛ fana min ye nin citerne ba kule ninnu ye 20 kɔ olu bɔra Gawo ni k'u kunda Niger kan wa min y'anw ka soldats ye olu kɔni dala kan waasa u ka convoi a bɛ se ka lakana cogo min na n'a bɛ wele ko sécurisation o baara in bɛɛ lajɛlen kɛla gɛlɛya ma sɔrɔ a kɔnɔna na nka u dɔlen Niger jamana kɔnɔna na u kɛlen ka frontière ban n'o ye dancɛ ye ka don Niger dugukolo sanfɛ anw ka maaw olu seginna wa camion bolila n'o ye chauffeur n'u ka parents ye olu kɔni t'olu yɛrɛ bolo sa waasa u bɛ se ka se u ka nin taji taayɔrɔ ninnu na cogo min na nka i b'a ye k'a fɔ o de kɛra gɛlɛya ye bawo u taara bɛn Bamaji dɔw ka jan dalen kɔnɔna na min kɛla sababu ye u ye camion 6 laban min n'o tun bɛ convoi la o y'olu kɔni sira ɲɛkɔrɔma cɛ olu ɲɛ k'olu lajɔ chauffeur k'u bɛɛ lajɛlen bɔ ka mugu ci u la n'i y'a lajɛ chauffeur minnu n'olu sara maa 7 maa 2 bɛ a la o ye malidenw ye wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen kelen bɛ yen yɛrɛ fana o fana ka saya ale ma se ka kɔn ka bɔ bawo ninnu kɛlen kɔ ka camion ninnu citerne ninnu lajɔ u ye tasuma de don u la o kɛlen kɔ ka nin chauffeur ninnu ni ka mugu ci u la maa b'i yɛrɛ ɲininka ko yalima nin ko in bɛna to senna ta wa Masire Jɔpu ale min ye fasirikɛbaa ye a y'a jira k'a fɔ min ye nin attaque terroriste ye Gawo ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ ko yalima ko fura man ka ɲini a la joona joona wa bawo n'i ye nin ta k'a lajɛ nin tajiko min filɛ nin ye n'anw jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ka wakilu siri bɛ tajiko la ni Niger ye hakilina ni maɲumanya kɛ k'a fɔ k'a na taji ta ni ka anw ka a sigiɲɔgɔn juguw ni ka olu sɛgɛrɛ olu sɛgɛrɛtɔ la n'a fɔra ko camion vidéo n'o ye citerne vidéo ye olu taatɔ la o taji ta bingani bɛ taa ta ni k'olu sɛgɛrɛ nin cogo in na maa bɛ min fɔ ka pɛrɛn latigɛ min ye nin camion ninnu ye u bɔra Gawo fo ka taa se frontière la ka frontière tigɛ ka don Niger kɔnɔna na anw ka soldats de kun dalen bɛ u kan kalamu waasi u donnen kɔ Niger dugukolo sanfɛla la dɛ anw ka soldats seginna ko yalima ko soldats wɛrɛw kun man ka da ninnu ka wa k'u dɛmɛ fo ka se dépôt la wa ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in na nin ko min filɛ nin ye nin taji min filɛ nin n'a kan ka na anw mako dilan yan faaba kɔnɔ a n'anw ka marabolow kɔnɔna na n'o ye région ye n'a fɔra ko maa minnu bɛ taa o taji ta ko dangari b'a la ka kɛ olu ninkun na nin cogo in na o ko yalima k'a bɛna laban wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Masire Jɔpu a ka fasiri don an bɛ taa jibi fan fɛ o bɛɛ bɛn Bɔr Tarawele i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ le rayon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Modi Gandega wari a ko min ye Ibu groupe ye wari sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale ye immeuble belebele jɔ wari min bɛ an ka duguba a cɛ ɲɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dongo don ɲɛta dongo don mɔnɔbɔ wari dongo don hakilina kura i b'a ye k'a fɔ maa min fɛ o de ye Ibrahima Jawara wari maaw b'a dɔn ni min ye o de Ibu groupe ye o président ba sɛbɛnnikɛla ko min ye Ibrahima Jawara i b'a fɔ ko min ye usine Stone ye o dankɔrɔba min ye mariburu ye k'a dilan ka di malidenw ma a ko n'i ye cɛ in ka taabolo lajɛ wari i b'a dɔn k'a fɔ ko dusukolotigi don i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛsirikɛla don i b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ka d'a ye wari min ye fugariya ye ka fu siri o dan na min ye sɛbɛ ye Bugari k'o kan baara kɛ ɲɔgɔn ye wari min ye bɛn ni keleya ye k'o sabati
sabu n'i ye sɛnogo jɔlen kala de b'a kɔnɔ bakari janko min b'a to bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati a ko f'an ka baara kɛ Ibrahima Jawara baara o baara kun mana wuli bakari a bɛ maaw galabu ja bakari janko fugariya bɛ se ka nagasi ka bɔ jamana in kɔnɔ bakari denmisɛnninya ti maa tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka wuli an kɛ ka kɛta ye min ye bakari bɛɛ lajɛlen ka kɛta ye min ye an ka se k'o k'a kɛcogo la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ n'i ye jamana min taalen ka jamanaw bɛɛ to bakari ko foyi m'a las'u ma ko baara Mali bakari a kan ka to kɔ wa abada a n'o man kan sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara dongo don a bɛ paraɲɛ caman kɛ bakari min ye ɲɛta sira kɔnɔna ye min ye dagabana immeuble a y'o jɔ ACI kɔnɔ min ye immeuble Ibu groupe ye bakari b'a ye k'a fɔ ni Ibu groupe kofɔra bakari sigida bolofara n'o bɛ tali kɛ baara kunkanko kan min ye kuranko jiko taamako sɛnɛko bakari min ye baganko ye bakari b'a ye k'a fɔ ni dama dama de b'a kɔnɔna la bakari bɛɛ n'a ka taasira don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin cɛba in bakari a y'a lajɛ min ye dagabana restaurant ye ni k'o jɔ Ibu groupe kɔnɔna la n'o ye Ske Buffet ye i b'a ye k'a fɔ a 9e étage min ye so 9nan sanfɛ nin dagabana restaurant in a y'o cogo sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'i sigi nin restaurant in kɔnɔ bakari ɲɛ bɛ Bamakɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen la bakari b'a ye k'a fɔ farafin dumuni tubabu dumuni min ye chinois dumuni l'américain dumuni bakari ko nin bɛɛ lajɛlen dasilen bɛ yen bakari min ye Ibrahima Jawara damangele min ye a dayɛlɛli senfɛ a ye kuma ta ni ka ɲɛsin a ka baarakɛlaw ma a ko n'i y'a mɛn bi sera kunun de tɛmɛna min ye bi tɔnɔ bakari a bɛ bila mɔgɔ min kɔrɔ o de ye baarakɛlaw ye k'u jɛra k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ y'a k'a kunko ye ko sabu ko bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta Ibrahima Jawara ko foli ni tanuni min ye ŋanaya ye bakari k'ale tɛ fitiriwale ye ale ye waleɲumandɔnna ye bakari ani maaw ma bɛ ka jɛ bakari dusukolo min b'ale la ko dusukolo kelen de b'olu la bakari k'u bɛ ka fɛn min k'u bɛ ka k'u yɛrɛ ye o tuma ko jamajɛ baara don sɛbɛnnikɛla ko min ye Ibu groupe ye a ka nin restaurant belebeleba in a n'a ka nin immeuble belebeleba in bakari ko min ye baarakɛlaw sɔnna de ye k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma bakari ko de y'a to bi sɔrɔla k'ale tɛ ɲinɛ abada kɔrɔlen kɔ a tɛ ɲinɛ abada baarakɛla kɔ wa a tɛ k'ale tɛ fitiriwale ye sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara ni maa min b'a dɔn bakari b'a ye k'a fɔ dugu ma jɛ ka ban ale de bɛ wuli k'a jɔ ko an ka cɛsiri bakari min ye an ka baara kɛ a bɛ maaw galabu ja cogo min na a yɛrɛ b'a kɛ n'i y'a sigilen ye bakari o ye fo ni su kora walima fo ni dakuma sera sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min Ibrahima Jawara ladege bakari b'a dɔn k'a fɔ i bɛ kɛ sɛbɛkɛla ye ni maa minnu sen n'a nɔ la bakari ka da la k'a fɔ i bɛ kɛ cɛsirikɛla ye a ko Mali bɛ dabolo min na bi bakari n'an ye misali ta Ibrahima Jawara kan sabu maa kan ka misali ta sɛbɛkɛla kan o tuma n'i ye misali ta Ibrahima Jawara kan bakari k'i da ka sunɔgɔ i tilala ka ban sabu maa min ye sɛbɛkɛla ye maa min ye baarakɛla ye bakari maa kan k'o ladege bakari ko Ibu groupe k'u kɛn bɛ misali ye faso Maliba kɔnɔna la kunnafoni fila de ye an ye min bɔ rayon kɔnɔ Modi Gandega ale ka sɛbɛnni Modi Gandega ka fara rayon fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon Seydou Konate nin y'a ka fasiri ye Simbo ko min ye bingale wale ka bɔ terroriste yɔrɔ ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma min ye anw ka forces armées maliennes ka détachement min n'o tun bɛ Muruja kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ sirababa minnu n'olu b'a la ka dilan n'o de ye Kuala Muruja ani Nara o furancɛ kɔnɔna na o minɛnw n'o baarakɛlaw ni k'u bɛ se ka lakana cogo min na anw ka forces armées maliennes maa dɔw kɔni olu sugandila ɲɛmaayaso fɛ o ka se ka taa o maa ninnu ni ka se k'o nin ka o lakɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ video dɔ kɔni fɔlɔfɔlɔ la kununko ntɛnɛn mars kalo tile 4 san 2024 k'a jira k'a fɔ min ye anw ka sergent fila ye n'o ye sergent Sidi Fane ye ka taa se sergent Mohamed Dagasi ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ ani welewele da ka ɲɛsin anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma bawo u y'a jira k'a fɔ o ni maa ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na u nana bin u kan fajirida fɛ n'u ye muguciw ye o bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ wa u bɛ taa mugusisi bɛ taa kɔtigɛ waati o waati i b'a ye k'a fɔ min ye Sidi Fane ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ ale kɔni bara n'a tɛgɛ la o kɛla sabu ye jugu o ka se ka tɛgɛ ta ka da a kan o fana bɔlen koyi min ye Mohamed Dagasi ye o fana y'a jira k'a fɔ nin bɛnkanni wale min b'a la ka kɛ nin ye jamana ɲɛmaaw u ka wuli ka jɔ kɛ wa min ye jamana ye a bɛ se ka bɔ juguw bolo
o ni maa ninnu ka sigi u ka kuma u ka fɔ ka bɛn waasa min ni gɛlɛya ninnu ye o bɛ se ka basi cogo min na min ye forces armées maliennes ye i b'a ye k'a fɔ olu ka ɲɛmaayasoba n'o y'o ka état major général des armées ye ale kɔni ye kɔrɔfɔ ye ni k'a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ fana ko vidéo ye jɔn ko ala ko hakika don ko wa ko fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ min ye ni maa kofɔlen ye n'o ye an ka cɛden fila in ye o bɛ se ka bɔ ni maa jugu ninnu sɔnni kɔrɔ la cogo min na o b'a la k'o fɛɛrɛ tigɛ nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Seydou Konate a ka fasiri dun Mɔgɔ an bɛ Sibo fo ni ka sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn banbali jate dɔn sɛbɛnninw tun b'an bolokɔrɔ ni ka lakale nin bɛ fu siri